amni soma daga kanya sheki sananya saba tanan gusira on fa wati kiran kan mo flani daraman sanu alika montu bala kajulu kawfi wati kiran mo be anga soma dai na kuna funi wala se wati kufo awi bakuruba kuna funula jami haidara asandu dafa yengene ale borani chamsini korbal kawfi kadu enfer chamsin yeda maduna la ambe watimna comme ça cham haidara era be Nigeria Abuja wala saka sekele ke puran nunka furakura o bora minka ini korole surasuka fanga ere sinzine be femga we mapunye amben bela colonel Assimi Goïta colonel Sadio Camara oni risilai tigadi nyama usura kuna fondila chama masno jona kadaka fora kabiri kunungo mbidi enfant ko hélicoptère fla be avion kono kabo risila kana Bamako o risi ye hélicoptère nani ne di malimani kereke marfa chama kunu Sadio Camara akme akeneka Assimi aye Angela Merkel Alman jamana muso nyama banya ya wele kunu ka hakilaji ben min be Mali ani Alman jamana nyonche ko ka fen fo la kabla sengelenka Wagner Rusi jamana muguchin saralaw o keleme ka baro damne ku ye siti do daele Mali tola Rusi jamana ka kelekew palanyonga ka damna ke santa ani segin ka tasa sambin nani anduruma ko wele dale no munu jaka farin wa ko chama palanyonga kaba Emmanuel Macron ko sugal ko gala mayiga mi foko adiga lela ko sabe amma dama wa ko atije nay ko Mali wal masugal ma Franci wal mando nunne somalay nan donc waru bakuru bawi adumbe na lasi awma fana balmage Karim Sibe fe wala mi do dungala ka bikle heredi ambela jerlema zegwa kiwarawla tombola ubesena ame hakilnandika koka anye kuna fondilay tombola be ngani mawmu hakluto yorola alaba animisa bena bunya ma chamanga anwon be tombola mindi o tombola nyama reze wa kadene misala zana enoko damele ni ale Yakuba Dambele na meniziro abe barake arajo jigala o dengedu dana na nasro ani nyonche la ngini kerami weya ka fo tombola mini abe ambulu koroni wati na ni arajo sababu bala si o tombola kanga ke enfin abela jelengene wala bek ya tutela jamana be bulu min kan aku kacha anga do fena ayre ba don mini tie kan suloni asandulu dafa benale jam haidara chamsin aduna enfin ka boko d'Ivoire kabiru do fobi ala nana sabati do koina kosobe kada ka ambe watim na comme ça ambe lerim nata jam haidara ira be Nigeria Abuja sura anya wele kadaka yo fura kura min bo ni bien sirikeraw ma tun ko o kain kerengere ni ala bana chaman kan jam amala dona ka fonni ala ma korege nankala kuna fonni nina amena wele wala sa akasika family jonjon diama ni fura kura min bo len fleni cham sindo wala sa apsika ma chama fura kan fayan tumina aye fodi bala seze wa kauma
kada ka ale donna zegwa de fɛ fura nin ɲana kosɛbɛ bibi na diɲɛ yɔrɔ si tɛ bi fura in tɛ yɔrɔ min na a bɛ amɛrikɛn jamana kan maa tɛna kuma irisila kan ko ale bilama in bɛ abuja o y'a sɔrɔ a bɔra sudan hala ma mɛn wala an ta ye min an k'an da don fɛn na min bɛ na ni lafiya ye an ka sigida la o y'an ka hakilinaw de ye jam haidara n'ala sɔnna ma fura ninnu sera yan kama fura in sɔngɔ yɛrɛ man ca 200 comprimé do i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ nka fɛn minnu farala kan an damina don la waati n'a nataw la k'o lase maaw ma mali kibaruyaw la bɛɛ kun sigilen bɛ ka min kɔnɔ ala barika la dɔ kɛra la tile 2 in na o de la an b'a ladɔnna k'a fɔ sɔrɔsiya yɛrɛ fɛɛrɛ fɔlɔ ye min ye o ye gundo ye sɔrɔsi ka kuma man ca o tun dɔnnen don fɔlɔ nka sisan sɔrɔsiw ka kuma cayali kun ma kɔni tɛ kɛ ala ye k'a dɔn n'o tɛ an bɛ waati min na komi sisan bɛɛ kun sigilen bɛ bɛɛ kamana gannen don an bɛ nin bɛɛ la yali irisiko kuma bɛ sen na a bɛ kɛ cogo jumɛn o y'a sɔrɔ colonel Sadio Kamara a y'a jira a ka babu tɛmɛnen la waati tɛmɛnen la a y'a ja k'a fɔ mali denmisɛnnin caman bɛ bi irisi la minnu bɛ kalan na minnu tilara wa ko baaraɲɔgɔnya kura daminɛna mali ani irisi la ni ɲɔgɔn cɛ ne y'a sɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga y'a fɔ o don colonel Sadio Kamara y'a fɔ sɔrɔ tuma min na ni mali avion minnu ni a sanna irisi jamana kan o bɛɛ jigin tuma min na sɔrɔ o senu panguluji kɛnɛ kan n'a tɔgɔ dala Modibo Keyita la an caman ma sunɔgɔ sɔrɔ ka da kan kabila fɔra k'a fɔ ko avion bɛɛ nalen ni hélicoptère min tun fɔra an ɲɛna kunnafoni kunda o y'a ye k'a fɔ avion bɛ na ni hélicoptère 2 ye nka Sadio Kamara tuma min na n'u sera kunungo sura senu panguluji kɛnɛ kan irisila nana ni hélicoptère 4 de ye k'o di mali ma sura ani maramafɛn caman ani kisɛ caman tuma min na ni avion kofɔlen nin wulila ka bɔ irisi jamana kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidila minnu ka surun fanga la o ye kunnafoni di ɲɔgɔn ma n'a a ma ɲa k'a fɔ gundo don an k'a to gundo fana na hali n'a bɛ fɔ réseaux sociaux sanfɛ an k'a to gundo kɔnɔ o kɛra sababu ye ne a tora sura fo avion nana jigin tuma min na senu panguluji kɛnɛ kan o kunnafoni min kɔni tun dira an ma ni Sadio Kamara yɛrɛ tɛ kɔni an kɔni kun sigilen bɛ min kan o y'a ye k'a fɔ hélicoptère 2 kɔni bɛ nalen nka a nana ye k'a fɔ hélicoptère 4 wa kunnafonidilaw tora yen sɔrɔ ka kunnafoni di u kanuma o baarakɛɲɔgɔnw ma fo ka taa a ko kuncɛ o la tuma min na ni avion nana di colonel Sadio Kamara ma a tilalen kɔfɛ kunnafonidilaw gɛrɛla a la k'a ɲininka a bɛ yan su in na a bɛ se ka mun fɔ an ye a ko kan. Monsieur le ministre, su in na an bɛ yan ka na an ka hélicoptère dɔw bisimila hélicoptère ninnu mali yɛrɛ de y'u san irisi jamana fɛ ka fara hélicoptère ninnu kan irisiw ye marifa ni marifakisɛ dɔw di mali ma fu hélicoptère ye 4 ye marifa ni marifakisɛ ninnu dira mali ma fu an bɛ don min na komi bi mali ni irisila kɛlen don ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lakana hukumu kɔnɔna la an dalen don a la nin baara ninnu kɛra cogoya min na ka fɔ irisiw ka coopération mɔgɔ bɛ se k'i jigi d'a kan ka d'a kan mɔgɔw don minnu b'u ka layidu timɛ u b'u kumakan bato an t'a to ten
Merci. Ni colonel Sadio Kamara de Mangaye Sura. Tumamina ni ujigina senu pangulji keneka. Ma awla donya kafo irisi kerete chaman kumeni keneka Sura. Kuna fundile ya fo tugumina. Munu ja beyan la jarele majira. Mala donya kafo maramafen munu panambe, mobili munu be ni obe nanabi. Dama so sima ni kuna fundile ka kerefe kumoute. Mala donya kafo ni baran kera Sura. O ka sanga risila ani mali woluka baranyo ya kurame no sigilembe senga. Ni yaso colonel Asmin Guita aka page kan aye kuna fundilaw no ya kerefe kuna fundilaw mai anda kan aye wele se ekunu Angela Merkel Alman jamana nyama musoyin ka hakila digike mali bebe ka senkurata nya kokura buludaw ko anika mo hakila digi bengamu temena jamana wuni uteruche ni odoye Alman jamana ko Angela Merkel aya wele ka sangaima kuma injara kosebe Angela Merkel ya ko welele ni mabba bali alela anyana ulube karafili gunga ngani ala sonama ale bena fanga bla ka dimi ma mimba fe tabulu kurawla mali ani Alman jamana ni nyonche ko abena olasi jamana kono duma Wagner kele min be senabi ni ama ben fiu francima oye Wagner kandali kwe ako bora duguna kada ka kefe kuna ponu munu be ni we jamana nyama ere ka kuna fundi page ajalla ka fo Wagner kelembe ka yoro do daile ka wele se irisila keletewuma asega ken ni be irisila keletew ka bulu kanga ni be fe kado Wagner ka groupe la ko wele selenduma o ba damne wele se munuma sura se munu si ba ta santan ani singa ta sambina ni andurla ka titeme o haganka wa ko ka ke sura so fana munu bu ka lempo sara lempo duru te mununa ko o mako be o keletew o de la o foli ko o mallere de manama bo o mako be femina o ya soro fuka dobo a jamala amala dona ka foni kuna fonni be sekali be sinani watina wala sa bengami ni walma tegono blami no kanga ke Wagner ani mali ni nyonche ko kekani bo ko kambe watimna comme ça buni ngaw fino jekulu mbe sente konnana ni woluka balange snebe fanga sigin so barawma décentralisation o sera kun o dongo buni oye buni population o kuma nyo ya min kera no klara kata gouverneur de refi ke ba sangare oye hakilna chama jara nyona hakilna jira bani kofe amala dona kapo tara se gouverneur okram ganga jo ni milar kelina kunga fe ganga dwala amala dona kapo tara katinge dauka fizi mali makumbe no be talike laji damelela alek men kenekan waya ja kafo ko baraw damne nakama kadaka afora domi na fara folo dara ministre de l'administration territoriale fe colonel Ablay Maïga ale bolen ko e biame watimna comme ça ko apoto bela jelen turla kama ke ba sangare ani commission tarangeda ni soba ko foli a joyoro kan waya klina chamandi ko tiela avec damne tugumina ka ke dondoni kalo woro de dilimbu kalo tane dilembuma o kalo tan konna na ko presse côté o ka ke kanye o de kon gafsa colonel Asim Guita akela kokura ka kan belebele di bugun gawma o kan ko fole o ka ngata joromi commission ko fole ani gouverneur ke ba sangare tayenge da o kene o kan ko buguni be se ka ke sababu bay mali teman tela ani ba ko manjan ko fen chamam se ka ke buguni
min bɛ nɔgɔya Mali yɛrɛ gouvernement ma ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan. Kunungo lajɛrɛ kɛra Bamakɔ. Parti politique dɔw farala ɲɔgɔn kan, ADEMA, RPM, ani parti dɔw olu farala ɲɔgɔn kan kunungo ka kuma lase kɛ. O kuma lasela kun ye maa min u bɛnnen ko sɛbɛn kɛli la k'a di Bakari Tereta ma. Ko Bakari Tereta ale fana y'a lase k'a fɔ ko Mali gouvernement min bɛ yen bi olu bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ k'u ka dɔ fara furancɛ fanga kan k'olu ma sɔn. Wa ko o bɛ kangarabadaba kɛ Mali gouvernement ye ko o tɛ jɛn n'a ye wa ko fɛn dɔ fana ko a tɛ kɛ. Ko n'a kɛra olu bɛ wulikajɔ kɛ walima u seko n'u damayira ye min ye k'u b'o kɛ walasa kalafili bɛ se ka kɛ cogo min na Mali la. Fizi Mali a ɲɛmaabɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya a coordinateur ani Mamadu Jawara olu farala ɲɔgɔn kan kunungo ka taa se parti politique dɔ ɲɛmaa fɛ Yɛ Samakɛ PACP Kalabankɔrɔ ka taa hakilina yira kɛ ɲɔgɔn na. Waati minnu bɛ nale a se ka kɛ cogo jumɛn na Yɛ Samakɛ bi n'i ye politikimaaw lajɛ maa min yɛrɛ kɔni jɛlen bɛ a la bi min da tɛ nin ko foyi la o ye Yɛ Samakɛ de ye. O siratigɛ la Zanga Goyita n'ale Fizi Mali o coordinateur ye ale ni délégation ba farala ɲɔgɔn kan kunungo tilelafana dunnen kɔfɛ ka taa se Yɛ Samakɛ fɛ yen. A dun hakilina caman jara ɲɔgɔn na kunungo min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni basigiba ye Mali la. Bien seliginan tɔnba u ye lajɛrɛ dɔ kɛ lajɛrɛ min ni a jaabi bɔra. Jaabi kɛra min an b'a ladɔnniya k'a fɔ o y'a ye ko gɛrɛntɛ tun sirilen bɛ jamana dɔw ka ko maramafɛn kana tɛmɛ o jamana kofɔlen olu la. O kun kɛlen bɛ ka maa dɔw suganti k'o kow kɔlɔsi. A bɛ Centrafrique, a bɛ Libye, a bɛ Mali la. Risi jamana y'a jira kunna sini ko baara min bɛ yen ko k'o dabila. O dabila kuma sera ko ale de ko k'a dabila. Wa Risi jamana ye sen d'a kan ko o dabila la ka d'a kan ko a ko ta ka kɛ jɛlenya la. Ko minnu bɛ yen ni olu bɛ wariba ta nin baara in kama k'u ka taa so ka taa baara wɛrɛ ɲini. Ko o ka bɔ ɲinina ka d'a kan k'a ko janfa ka bon kojugu. Y'a a ko bɛɛ lajɛlen fɔ Faransi ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni sariya in bɛ se ka tɛmɛ cogo o cogo. Risi jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Risi kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ale ko petu k'o tɛ kɛ. A ka di Mali ye cogo min na ko a ka maramafɛnw san ten. A ka di Centrafrique ye cogo min na ko ka fɔ de ko ka yɔrɔ dɔ kumaniya ma o y'a sɔrɔ baara tɛ ka k'a kɛcogo la. Ko o tɛ kɛ bilen o dabila kuma ko o sera. Maa ye ɲininkali kɛ yali Risi ka nin baara in kani a tɛ tali kɛ ni Wagner ka nali la. O sigalen b'a la kosɛbɛ k'a fɔ o yɔrɔw kɔni bɛ se ka sɔrɔ a la. Emmanuel Macron kunu a tun bɛ farafinna lajɛrɛ dɔ ɲɛmaaya la. Kunnafonidilaw gɛrɛla Emmanuel Macron na kunu ka a ɲininka ko bɛ cogo min na bi Mali yɛrɛ ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga colonel hakɛto ɲini Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ye kuma min fɔ o don ka sanga o ma ko Emmanuel Macron fɛla jɔn b'a la. A ko Sogɛl ye kuma jugu fɔ. Sogɛl ye kuma fɔ tiɲɛ na ko kuma ma bɛn ale ma fiyewu. A y'ale tɔɔrɔ ko dan banna yen. Ko a ma tiɲɛ fɔ k'a kan ka d'a la Sogɛl Kokala Mayiga k'a bɛ gouvernement min kɔnɔna na tan bi gouvernement nin ye coup d'état ka gouvernement de ye. Wa ko a tɛ k'i to o gouvernement ɲɛmaaya la k'a bɛ fɛn fɔ fɛn min tɛ tiɲɛ ye. K'a ma tiɲɛ fɔ k'a ye Faransi lebu. Nin t'a fɔ yɔrɔ ye nin t'a fɔcogo yɛrɛ ye Emmanuel Macron ka kuma la. Ko k'a fɔ ko Faransi ye Mali janfa ka tila k'a jira k'a fɔ ko Faransi nana fɛn min kan k'o ma ɲɛ. O waati kelen kuma min na n'a a bɛ k'o fɔ ka dugu jɛ Sogɛl Kokala Mayiga ka kuma don na Faransi ka sɔrɔdasi dɔ bɔnnen n'a nin na a ma ladɔnniya k'a fɔ ko waati tɛmɛn'o la hala ma mɛn jihadistkɛla belebele o fagara Faransi fɛ k'o bɛɛ lajɛlen n'a taw ta
Faransi surasi mbonena ni na Mali la bi kapti jo ma biduru ani flala be kofe ko ni sugal ko kala mayga yen fo kay kuma jugu fo wa ko be bulu minka abe mi fo wati mfole no kala filla koko wati bla senga kadaka ko atinge ntugina ko foga jamana bla bulu ka mi ni o ye demokrasi tabulu ye sugal femini Emmanuel Macron moni ya toro sebe ko toro la kadaga kuna funlaw beka chaman fala nimbe ya so kuma mbe bi no yayi ka fo yurisi jamana ye de même blakana nimbe yayi ka fo o kuna fonu tuma chari folo réseaux sociaux sanfe Gambi jakul misigele mbe kele bananga sika kuma kele ka ban nyonche dialogue vérité et réconciliation ko wolu ka rapport no ka gafe baye okungango di adama baro mabi nga nanaye kafo adama baro ko ni jakul ko fone sigena kafo ko ma labenke yoro beka gele kana joro mina o yayi kafo ya jamemi ni ale adama de faga faso tubela Gambi adama baro nanaye nanima atege di ya jameka mauma ko karafili na tatna jalela wala fela dun fana be ya jamena ka maufe o fela ti dore kofo adama baro kafo kapo aya fara peu ya jamena fenfenge ko nominati okola wako na sono mabe akacha la fe ya jameka mau onaka alefe lote kuna fone migra ni adama baro to njoina kata krafilla kwa bebi abebe bichuna abe malu kadaka nanu malu la ya jame mi ni ayo genga bo fanga la ko o lawambe na tege kala Gambi lagine ka ofeno ni kero fana duna bi Mamadi Edumbia aleba ni kalgasien kebi kadaka fami no cour constitutionnel mbe conseil constitutionnel mbe lagine wolu bena Mamadi Edumbia wele bika alakali lagine sharia gafe bala odun keleme ka mado wele wala sa o bisika ya kene kan togomi amala dona ka fo ko ni be fsa uma ko sobe kadaga ko o be fenfena na mabla shara do kono kal bele Mamadi ka jamana nyama ya ko abolente ambe nyom bla so walaina lebe afuka walmano ka fayina alama ko reke ambe nyom so nala sunama ni kuna fon kile kene kan bisina kami po ma fana ye ka fo ma me zegwa gubu zegwa kuna fonika kuna foni fen na beteme ni abeti ama ba bela yele lateme zegwa kuna fonika kadaka a detail kanro o konna na kateme chamanga wala ame ofo ka awal manlo ka fawe ame nyo so na so bishina ni kuna foni klikene ka sano chedun woye kambe de au kambe wati la tube nga salama mano